kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi jumadonya in na dɔgɔkun kunfori utikalo tile 10 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Tile fila ani tako filanan ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaya sigi kalataw a b'o lahalayaw a bɛ olu kofɔ. Kulu min bɛ yen n'o ye MINUSMA ye diɲɛ tɔnba ka kulu ale ye laselike ka ɲɛsin dongbaro ɲininaw ma a y'a jira k'a fɔ ale bɛna wulikajɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ yaasa lakana bɛ se ka sinsin cogo min na nin tako filanan in na. Baaraɲɔgɔnya Water Aid ani Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie AJCAD bakuruba fɔla u ye ɲɔgɔn faamu kɛnɛ u ye o sigi yaasa sɔrɔfɛnw olu bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na cogo min na kɛra arabadonya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la Badalabugu. Diɲɛ tɔnba ONU o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Sahara kungo kɔnɔna na Allemagne jamanaden don Horst Kohler a y'a jira arabadonya tɛmɛlen laseli dɔ senfɛ Conseil de sécurité ONU o ka bolofara min ɲɛsin bɛ lakanda ma k'a jira k'a fɔ ale ye wulikajɔ minnu kɛ a ye taama minnu kɛ Sahara kungo kɔnɔna na ni Algérie jamana yera o taama kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ lahalaya min bɛ farafinna bondakun ka bɛnbaliya kɛlɛ minnu bɛ wulikajɔ ka kɛ ji ka kɛ u tasumaw la. Dongɔrɔla kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na tile fila ani tako filanan ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa sigi kalata an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛlen. MINUSMA o ye diɲɛ tɔnba ka kulu dɔ ye ale de nana basigi ɲinini na an ka jamana kɔnɔna na a ye laseliki ka ɲɛsin dongbaro ɲininaw ma kunungo a y'a jira k'a fɔ olu bɛna wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen de kɛ an ka lakana tigilamaw kɛrɛfɛ ani an ka jamana fangamarabaaw yaasa fɛn min ye lakana ye o bɛ se ka sinsin cogo min na tako filanan in ale senfɛ n'o kan ka kɛ utikalo tile 12 nata an ka jamana kɔnɔna na. Malidenw u y'u ka jamanadenya hakɛ u y'o dafa tako fɔlɔ la o tako fɔlɔ kuncɛli o de nana laban Ibrahim Boubacar Keita ani Ismaïla Cissé olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na Nations Unies ka ciden min bɛ anw fɛ yan n'a ɲɛsin bɛ ɲɛtaa sira sabatili ma bakuruba fɔla tɔn ɲɛma n'u ko ma ko PNUD Mali kɔnɔ yan nɔ Abubakar Kulibali ani ONU Femmes olu y'a jira k'a fɔ ko basigi o de kɛra tako fɔlɔ la u b'a ɲini o basigi filanan o fana bɛ se ka kɛ tako filanan na cogo min na wa i ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye lakanda ye o bɛ se ka sinsin cogo min na. Baaraɲɔgɔnya Water Aid ani Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie AJCAD bakuruba fɔla u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ u ye o waleya ka sɔrɔfɛnw k'olu mɛru ɲɔgɔn na hakilina olu siratigɛ fɛ a kɛra arabadonya tɛmɛlen a kɛra association in dagayɔrɔ la Badalabugu nin tun ye kɛnɛ ye mun y'a to AJCAD a y'u ka baara kelen u y'olu dankɛnɛmaya dɛmɛ sira minnu ni ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu kan ka kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen u ye o dankɛnɛmaya u y'a jira k'a fɔ olu ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛtaa sira o sabatili don a ko olu ye wulikajɔ caman kɛ u ye wulikajɔ caman kɛ ka funankɛninw fara ɲɔgɔn na u k'u hakilina u k'olu mɛru ɲɔgɔn na a ye laselikɛ sira minnu bɛ cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma réseaux sociaux u ka hakilina olu bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na ka kunnafoni di ani sɛgɛsɛgɛliw k'olu kɛ ɲɛtaa sira sabatilen na n'an ko ma ODD Objectif pour le développement durable. Diɲɛ tɔnba ONU o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Sahara kungo o kɔnɔna na Allemagne jamanaden don Horst Kohler a y'a jira arabadonya tɛmɛlen laseli dɔ senfɛ Conseil de sécurité o kɔnɔna na n'o ye ONU ka bolofara ye mun ɲɛsin bɛ lakanda ma a ye taama min kɛ waati furancɛ laban in na Sahara kungo o kɔnɔna na n'o y'a lase Algérie jamana la a y'a jira k'a fɔ ko bɛnbaliya kɛlɛ dɔw bɛ olu san 40 o ye nin ye fo wulikajɔ ka kɛ ji bɛ se ka kɛ olu tasuma la cogo min na i n'a fɔ Tindouf Algérie jamana o kɔnɔna na Maroc ani Mauritanie u ka wulikajɔ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ONU ka yamaruya sira la n'u ko ma résolution 2414 o bɛ se ka sinsin cogo min na o bɛ basigi sira o b'o ɲinini k'o fɔ. Kohler a ka nin laseli senfɛ Allemagne jamanaden ONU ɲɛmaa ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Sahara kungo Marokukaw fɛ yen ko ni Algérie jamana d'a ma don nin balawu in na u ka ɲɔgɔn faamu ko a ko na gɛlɛya kosɛbɛ o kosɔn u bɛ wulikajɔw la o siraw bɛ se ka taama cogo min na.
Zimbabwe ngwara daba o ɲɛma tindi biti n'a tun gwena Zambi o fanga marabaw fɛ n'o yɛrɛ kun kɛra laseli caman ye dɔnkibaru di siratigɛ fɛ n'a tun ye mɛru yɔrɔ ɲini politiki ko o siratigɛ fɛ ko bolo bɔra a kana kunungo tɔrɔmɔɲɔ di o kunkɔrɔ n'o ye caution ye o jamana kɔnɔna na n'o ye Zambi ye. Tako filanan o bɛna waleya seko ni dɔnko lahalaya dɔ la n'u ko ma festival culturel international des personnes handicapées n'o ye lujura kɛra maa minnu garijɛgɛ ye olu ka festival n'u ko ma handi festival a bɛna kɛ octobre kalo tile 18 de ka kuncɛ octobre kalo tile 20 nata Bamakɔ yan ni lahalaya in a dankɛnɛmayara a ko labɛnbaw fɛ laseli dɔ senfɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma u dagayɔrɔ la fédération malienne des personnes handicapées a bilara minan kɔnɔ n'o de ye sigida ani jɛya nin tako filanan in a bɛna farafin jamana 7 baɲango a bɛna olu de sen don a la. Nin bɛ dan sigi an ka bi laseli la mun labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na juma utikalo tile 10 san 2018 ni ala ma ka jɔnya jɔna an na ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛndon kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ o kunnafoni di sira min bɛ n'an ko ma ko journal en ligne malizoom.net a bɛ maraka faama ka laseliw a b'a bɛɛ lajɛlen ye wa jatara ni a sɛbɛnnenw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ni ala ma ka jɔnya jɔna an na ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛndon an bɛ dɔgɔkun kunfori la tulonkɛ ka kan nka janto yɛrɛ la u ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ an k'an janto an yɛrɛ la aw ni ce a kan bɛn. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.